Ka kɛɲɛ ni MINUSMA kɛlɛkɛcɛw ka bɔli baara labanw ye Mali jamana kɔnɔ n'u kan k'u dagayɔrɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen di Mali soldasiw ma n'o fɔla u ka bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ. Tesalit kan o dilen kɔ u fɛ sibiridon bonya ani basigi kɔnɔna na n'o yɛrɛ kɛla nisɔndiyaba ye Mali faamaw ma. Nga MINUSMA ale ye waleya kɛ ntɛnɛndon min ye soldasiw jigila misɛnyani k'u dabali ban kosɛbɛ n'o ye ka agilɔ kan k'o labila ka sɔrɔ sarangani ma kɛ a ko la a ma di Mali soldasiw ma i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na u ka bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ. O siratigɛ la kunun soldasiw ka kunnafoni di soba DIRPA ale ye communiqué kɛ min kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min kɛlen filɛ MINUSMA fɛ k'a kɛla sababu ye ka agilɔ kan ko k'o labila banbagaci maaw ka bolo kan. Bɛnkan min tun bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ ko kɔni sɔsɔla min ye MINUSMA kɛlɛkɛcɛw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko tun wajibiyalen don ko k'u sena teriya ka agilɔ kan labila ka sababu kɛ marifacikanw ko kun cɛyalen bɛ bagabagalikan barika tun bonyana u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka cadiɲɛ kɛlɛsenw ma ko de y'a to u ye agilɔ kan labila ka sɔrɔ u ma sarangani kɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin waati in kɔni na MINUSMA ale dagayɔrɔ kan 7 o de dilen don Mali soldasiw ma. Ogosaku, Douanzan, Ber, Gundam, Menaka, Anefis ani Tesalit. Kan minnu tola ni MINUSMA kan k'u di bolo ani bolo Mali soldasiw ma yani u ka bɔli cɛ kuda ye Mali jamana kɔnɔ décembre kalo o tile 31 o ye Kidal kan ye. Tombouctou, Sévaré ani Gao. Mariam Kuyate kumakan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.